Di juma ye lahɔrɔma don ye bi ye foli ni wale ɲuman dɔn ko di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don an na ni wagati kofɔlen na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔ la aw sɔgɔlen don renouveau la an ka foli bɛ aw ye maa minnu bɛ sokɔnɔnaw la an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka daminɛ renouveau FM na mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn 98.1 sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka taa se radio ɲɛlɛnni ma segukaw fɛ yen nɔ o kɛrɛfɛ farankan radio caman bɛ yen nɔ min bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi jumadonya renouveau matin ale kan o la bi ye juma ye donba ye bi ye jumadonyaw fɛ ni an sigira jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ Mali ye halisa Ala ka Mali sankɔrɔta ka se ka Mali bɔ gɛlɛya olu kɔnɔna la maracogo ɲuman Ala ka o don marabagaw kɔrɔ ka hɛrɛ kɛ maraden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye fɛn min bɛ tali kɛ banabagatɔw la maa minnu bɛ bana dilan kan ko an hakilina ɲuman bɛ ka taga u yɔrɔ Ala ka kɛnɛya di anw ani olu bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw bi juma renouveau matin an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna na sisan an ka dibila baara kɛbagaw u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati sɔɔni an bɛ don kunnafoniw olu kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ sɔgɔmalen na an maa fila bɛ yan Isa Kaba sigi bɛ ka fara Fanta Tumota kama Isa Kaba i ni sɔgɔma an b'a Fanta Tumota il faut ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dugawu fara i ta kan ka sɔrɔ kɛ an ye jamana min ni a silamɛ de ka ca o de hukumu kɔnɔ jumadonya ye don belebeleba ye anw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu don kɛ Ala ka juma tile yɛrɛ caya amina bato minnu n'olu bɛ kɛ jumadonya in na Ala ko u minɛ hamina ko dogolenw ani a bangelen minnu bɛ maaw la n'u bɛ taa u wakiliw kɛ juma ye ka se k'a da Ala tulo kan Ala ka u hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka jamana basigi jumadonyaw ye dugawu don ba ye walasa ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ Isa Kaba Ala ka o dugawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ fɛn min bɛ tali kɛ Omar Koyita la ale ma se ka kumaso la sɔrɔ bi o kama sɔgɔmalen na don kibaru o bɛna lase aw ma Isa Kaba sigi bɛ ale fɛ sɔgɔmada in na anw ka baaraw bɛna boli kibaruya minnu kan olu bakurubaw filɛ nin ye bi sɔgɔmada in na kumasi min bɛ an bolo kɔrɔ walawalali kɔnɔna la ni ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye o kan Isa Kaba fɛ o de bɛ tali kɛ faux et usage de faux Isa Kaba ale bɛna o ɲɛfɔ an ye ani o bɛ tali kɛ waleya min na a bɛ fɛn min kofɔ an fɛ yan nɔ Isa Kaba bɛna da don o situation na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ anw ka bi maa welelen na olu kɔni hakilina dɔ taara olu fɛ o bɛ tali kɛ jumɛn na an ka duguma kalanso a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko école fondamentale fɛn min kɔni bɛ tali kɛ o kalandenw na maa saba fɔlɔ minnu ye bɛɛ lajɛlen dan a bɛ fɔ minnu ma ko les 3 premiers hakilina kɔni taara ka se ka o écoleden masina ninnu ta ka se ka voyager ni o kalanden ninnu ye an ka yɔrɔ sahalenw ka se ka taga o yira ni kalanden kofɔlen ninnu na ayiwa ni hakilina in nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ka bi maa weleli an bɛna masala o kan kosɛbɛ anw ka bidon baara ɲɔgɔn weleli o ye Michel Yao ye an bɛna masala fɛn min kan o bɛ tali kɛ Bafulabekaw olu ka situation kan ko waleya jumɛn kɛra Bafulabe ani Michel Yao bɛna masala o kan bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ don kibaru o bɛ dayɛlɛ sɔɔni dɔrɔn Isa Kaba fɛ bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin Sori Ibrahim Diallo a bɛ sirabaw sanfɛla la ka ba a bɛ jateminɛw la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw olu kan fɛn min bɛ tali kɛ anw ka don fɔli duman na o fɛnɛ bɛ yan nɔ ka fara kunnafoniw kan Alexis bɛ bisimila Alexis ko ko ale ma sɔn kunnafoni di gafew ɲɛ fura fɔlɔ walasa ka se ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw datugu an bɛ o laseliw fɛnɛ kɛ sɔgɔmada in na jɛmukan ale kɔnɔna la fɛn min bɛ kɛnɛya kunnafoni ko fɔ an tɛ ɲinɛ ale kɔ cogoya si la sabula ko ɲɛnamaya ale jɔsen fɔlɔ ye kɛnɛya ye ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila baara bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye Isa Kaba ko nin ye kunnafoni dugu jɛlen tuguni ne bɛ kɛnɛ t'i bolo diyara n ye an bɛ foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma foli minnu hukumu kɔnɔna la an bɛna a daminɛ ni min ye bakurubaw ye bakurubaw bɛ tali kɛ minnu kan sɔgɔmada in na olu de filɛ nin ye jɛrɛjɛkulu min kun sigilen don ka se ka dɛmɛ don an ka fanga cɛ furancɛ fanga ma a baaraw kuncɛra Lomekaw fɛ yen nɔ Togo a baaraw kuncɛyɔrɔ la Mali ye laɲini kɛ ko min ye ɲangini minnu n'o bɛ taa ni ka segin ɲanginiw ko fɔ ko olu wuli ka bɔ an ka jamana kan cogoya bɛɛ lajɛlen na an bɛna an da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ na ka fara o kan min ye coronavirus ye k'a bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ o la an bɛ dɔgɔtɔrɔ Abubakar Sirik Dramé ale ka ladilikanw lamɛn ka kɛɲɛ ni COVID-19 a yɛlɛnni min ni o bɛ yen nɔ
san bi wolonwula k'o kɛ fanga la reine Elizabeth n'o ye royaume uni olu ka masamuso ye ale ntanyana kunu k'a yɛrɛ si to san 96 ɲɔgɔnna la an bɛna an da don a kungun n'a ɲɛɲɛ la Seydina Umar Keyita ka yamaruya kɔnɔ an bɛ segin ka na sɔɔni. An balimaw aw danse kunnafoni ale kɛnɛ kan jumadonya sɔgɔmada in na septembre kalo tile 9 kunnafoni min ni an bɛ a daminɛ ni jɛrɛ min n'o tun bɛ ka kɛ togokaw fɛ yen nɔ Lome kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a kɛra dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a tun bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu kan jɛrɛ min ni maa minnu n'olu bɛ fɛ ka dɛmɛ don an ka jamana ma ka kɛɲɛ n'a ka fanga cɛfurancɛ fanga ye walasa o kun ka cɛ ka ɲɛ baaraw kɔni olu daminɛna kabi septembre kalo tile 6 a baaraw yɛrɛ ninnu don baaraw kɛra togokaw olu ka jamana kuntigi président Faure Gnassingbé togokaw fɛ yen nɔ i b'a dɔn ka fɔ ni kɔni ye ni jɛrɛ a tako sabanan de ye tako sabanan min ni a bɛ lara wele kɛ ka ɲɛsin an ka fanga cɛfurancɛ fanga ma ka fara o kan maa minnu n'olu bɛ fɛ ka dɛmɛ don an ma ka se k'olu fana wele ka dɛmɛ don o hukumu kɔnɔ a baaraw kɔni kuncɛra alamisadonya in na togokaw olu ka faaba kɔnɔna la ayiwa a baara kuncɛyɔrɔ la an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye kuma caman fɔ kuma caman minnu senfɛ u y'u sɔnni sigi min kan kosɛbɛ o ye ka fɔ taa ni ka segin min ni o balilen don anw na fan caman bɛ yen nɔ an kan ka taa an ka ciw ɲɛnabɔ yen nɔ CEDEAO dun kɛlen don ka gɛrɛndɛ siri anw kan o hukumu kɔnɔ gɛrɛndɛ fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ sɔrɔko gɛrɛndɛ kan o wulila nka min ye taa ni ka segin gɛrɛndɛ n'a bɛ fɔ o ma ko diplomasi o kɔni o gɛrɛndɛ o ma wuli jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ ko dɛmɛ fanba o ka kɛ walasa min ye o gɛrɛndɛ ye taa ni ka segin gɛrɛndɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sanction diplomatique k'o wuli ka bɔ an kan an bɛ se k'an da don diɲɛ kunkan ko la ni fana ni an hakilinaw ye mun ye an bɛ se k'o di diɲɛ ma cogo min baara kɔni kuncɛ baaraw la Mali y'a jira k'a fɔ ko ale ye nisɔndiya sɔrɔ baara ninnu hukumu kɔnɔ kosɛbɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ min ye commune filanan o mairie cakɛlaw olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musolakaw olu kɔni kɛlen don k'a fɔ ko ni jama kɛ ko don nataw la k'olu bɛna taama ko ka ɲɛsin kuluba yɛrɛ ma ka t'u ka damakasi kɛ yen nɔ ni cakɛla ninnu dɔ ye commune filanan o mairie cakɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tun bɛ baarabila la kabi Uktu kalo 22 san 2022 in na ko o baarabila yɛrɛ o ye baarabila kuda ye de ko ka olu ɲɛ b'a la k'a fɔ taa tɛ ka mɛnɛsisi tɛ ka bɔ u ka waleyaw la ko olu dun filɛ nin ye ni nisɔngoya yira min na k'a bɛ tali kɛ olu ka nafolo kasabi kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka sara ko a bɛ taa fɔ kalo 4 ɲɔgɔnna la olu bolo ma da u ka sara kan o de hukumu kɔnɔ k'olu taara baarabila la baarabila olu ye o kɛ nka o baarabila hukumu kɔnɔ min ye u ka ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maire ba yɛrɛ n'o ye Cheikh Abanyari ye k'o tɛ ka ale kala don i ɲɛ la ka bɛn ni ko in ye ko n'i dun y'a jateminɛ kabi mai kalo juin kalo juillet kalo ka fara Uktu kalo kan san 2022 in na ko olu bolo ma da u ka sara yɛrɛ kan mun mɛn o de hukumu kɔnɔ min ye ni mairie musow ye olu kɔni ko ko olu tɛna dɔwɛrɛ kɛ ko don nataw la k'olu bɛ n'u tagama ka ɲɛsin kuluba ma walasa Asimi yɛrɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ olu kan walasa olu ka se k'u ka kungo o ɲɛfɔ yanni o don cɛ an kɔni bɛ a kunnafoni da jamana ɲɛmɔgɔ olu tulo kan. Alisa min ye baarabila o hukumu kɔnɔna ye min ye lɔkɔliba mun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko enseignement privé catholique ni o bɛ chrétien diinɛ o lɔkɔlisoba olu ko fɔ olu kɔni cakɛlaw olu fana b'a la ko ni jɔ ma kɛ ko olu bɛna tile 5 baarabila kɛ don nataw la a tile 5 baarabila u yɛrɛ y'a kɛ bataki ye k'a ɲɛsin u ka ɲɛmaaba min na a bɛ wele ko directeur du diocèse n'o ye Bamakɔ directeur du diocèse ye k'a yira la k'a fɔ ko olu min ye lafasajɛkulu ye lafasajɛkulu minnu n'u sigilen don maa minnu ni olu bɛ nin kalanso ninnu na n'o y'a baarakɛlaw ye ko olu kɔni bɛ n'u ka dusuma kasa baarabila kɛ tile 5 kɔnɔna la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu y'a jateminɛ k'a fɔ amɔ min ni bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ kan ka k'o ye cakɛda la k'olu ka amɔ ko o tigɛlen don bibi na ka fara o kan ko kalo 9 o min ye nafolo kasabi min bɛ di n'a bɛ wele ko allocation familiale ko o fana tigɛlen don olu la ko olu tɛ ka se k'u tigɛ da o kan ani fana ni lajali wari dɔw bɛ yen n'u bɛ wele ko indemnité d'équipement k'olu tɛ ka se k'o nafolo kasabiw fana sɔrɔ ayiwa ko ni ladilikan ninnu kɔni ko n'u ma mɛn k'olu kɔni bɛna tile 5 baarabila kɛ tile 5 baarabila min n'a bɛ sɔn ka taa i jɔ fo heure 100 ani heure 20 na k'a daminɛ dɛnɛn don octobre kalo tile 3 ka taa bila octobre kalo tile 7 la dɔw bɛ bɛn jumadon ma o kɔni ye o bataki bila.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ an ka kalanko ma ale kɔni alamisadonya in na ale ni kalan baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kalantaw ye o labɛnw bɛɛ lajɛlen ka se k'i da don a la walasa kalanta ninnu u labɛn ko olu ka se ka ɲa Awa Sanogo ani Mohamed Touré olu tun b'a kɛnɛ kan u ye kunnafoni min sɔrɔ o filɛ nin ye. Ni sigi ka fɔ in kɔnɔna na ni minisiriso min ka baara bɛnnen don duguma kalan ko ma o ka cabinet ma ale ni kalansotigi caman ali kalan ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kalan ɲɛmɔgɔ ninnu u tilalen kɔrɔ u ka haminaw fɔli la u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni na duguma kalanso minisiriso dɛmɛ ɲina kalanta baara kɛko ɲuman na. École kan ka taa le 3 bon pour ce faire pour que ka se ka kɛ il faut que musaka dɔw kala bɛn parce que ni ko école privée ye a bɛ fɛn caman ko fɔ. École privée nous te d'oreille ou le gouvernement accompagné va accompagner à ka mission na on na benendo kama fana mais ni la hala mun gɛlɛya mun tun bɛ o gɛlɛyaw ɲɛfɔra bon n'a taara ka bɔ ka ba baara in nɔgɔya. Ni minisiriso kɔfɔlen conseiller juridique ka kɛɲɛ na ale ka fɔli ye ale y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sen kan min bɛ kɛ sababu ye majɛ minnu fɔra kalan ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ laɲini bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogoya min na. Éducation ɲɛmɔgɔ ani ministère de l'économie et des finances an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que n'i y'a ye mankan yɛrɛ bɛ kɛ école kɔnɔna na surtout écoledenw ka bourse ko b'a la école maître ka sarali ko b'a la promoteur d'école fana ka wari ko b'a la donc o ministère fila bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ka baara kɛ pour que en tout cas écoleden ka bourse ka se ka sara et promoteur d'école fana ka wari ka se ka sara. Ayiwa école maître fana bɛ laɲini min na o laɲini fana an bɛ ka fɛɛrɛ kɔ la pour que u ka se ka kalan sabati ɲina mankan si kana bɔ comme ɲinan ta année scolaire min banna grève ba ma kɔ la parce que an wulila joona u ka problème fana an y'o ta bɛrɛ la. Ni lajɛ in kɔnɔna la minisiriso min ka baara bɛnnen don duguma kalan ko ma ale kɔni ye laɲini kɛ kalan ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i sen don ɲina kalanta baara kɛko ɲuman na ko walasa Mali kalanko bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la cogoya min na. Awa Sanogo an bɛ i fo an bɛ taa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ kabi dɔgɔkun daminɛ na jateminɛw y'a yira k'a fɔ tan ni ka segin o gɛlɛyalen don Kayi sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta ka jateminɛ ka bɔ Kayi ka taa Jɛma o kɔni o ka kelen don i b'a fɔ maa tɛ bɔ o yɔrɔ sira fɛ ka sɔrɔ kɛ gɛlɛya bɛ a sira ko la a yirala k'a fɔ ko mobili dɔ o de kelen don ka mobili dɔw olu kelen don ka siraba ka kasara kɛ o siraba ka kasara yɛrɛ o kɛra sababu ye ko o mobili yɛrɛ da sira kan mobili minnu dara sira kan olu bɛ kɛ sababu ye ka taa ni ka segin gɛlɛya mobili tɔw bolo n'i y'a yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni o yɔrɔ ni kelen yɛrɛ tɛ taa ni ka segin ka gɛlɛn yaasa ka se k'a faamu Amadu Jara ani Mariyatu Kulubali olu ye kunnafoni ɲini a ko kan. Accident dɔ kɛla Kayi sira la o de y'a to kariw ani mobilibaw olu caman jɔlen filɛ sira kan n'u yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka tɛmɛ gɛlɛyaba voyagekɛla ninnu kan ani compagnie de transport maaw yɛrɛ kan yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la n'a ni Jɛma cɛla ye kilomɛtiri damadamani ye i b'a ye k'a fɔ maaw b'u da don u ka gɛlɛya la k'a ɲɛfɔ i n'a fɔ nin muso in ale yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kabini alamisa nɛgɛ kanɲɛ 11 waati. Depuis 11h an bɛ nin yɔrɔ in na yan kungo kɔnɔna na dumuni tɛ yen ji tɛ yen ne kɛ cogo di depuis kunu blocage bɛ sa depuis kunu an bɛ kuma o kuma na kuma o kuma an filɛ ka 2,400 de bɔ sisan pour que an ka minɛ bɛ se ka taa sugu ka kari ma cogo min. O de la maa minnu yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o ye welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u k'u dɛmɛ walasa cogo min na o bɛ se ka se u ka denbaya la. Bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ sɛgɛn kɔnɔ quoi il faut que autorité o k'an dɛmɛ quoi pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ kare tɔnɛ de bɛ yan nɔ remorque kɔni kuma kɔni tɛ yen bon dɔw bɛ yan cogoya yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ. Ka yira k'a fɔ wale kan ka bila sen kan joona min m'a to ni maa kofɔlen ninnu o bɛ se ka lakana bari lakanabaliya an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ale fanga ka bon. An ye nin fɔ don tɛmɛnenw na ko ni siraba ka kasara kɛra a ka mobiliw ka ta ka bɔ sira la joona joona o gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu don kɛ ala ka a ko sumaya joona joona walasa u k'u ka denbayaw lasɔrɔ jɔrɔna ko wɛrɛ o bɛ tali kɛ coronavirus kan tile filanin na a yɛrɛ k'a fɔ coronavirus tɔ o cayalen don an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ ɲininkali kan ka kɛ ɲininkali yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ o ye maa kan ka siran nin ko in ɲɛ wa ani fana ni coronavirus ye nin nako kura min kɛ nin cogoya la tantɔ yalima nin ye coronavirus nasuguya wɛrɛ de walima kɔrɔlen de don Amadu Jara ye a ɲininkali kɛ Dr Abubakar Sirik Baba Dramela ale min yɛrɛ ni ale ye min ye hôpital du Mali o maa ɲɛmaa min ni ale ɲɛsinnen don coronavirus ko kɛlɛ kan a ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jɛ ko lamɛn min ye ladilikan ye. N'i y'a jateminɛ ani virisi min ɲɔgɔn na a bɛ san damadɔ bɔ 3 ka se 4 ma caya o ye
n'i y'a jateminɛ fɛnɛ o waati in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ virisi in bɛna a bɛ caya ka bɛn waati dɔw ma ka tila ka jigin. Alors n'i y'o caya waati ninnu jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ a bɛna kalo 6 o kalo 6 a bɛ segin ka na. Alors n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni tɛmɛnenw fɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ a na o na kura ye kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ virisi ye yɛlɛmɛ dɔɔni don a ka ko la. Donc chaque fois que n'a ye yɛlɛmɛ don a ka ko la a bɛna ni fanga kura ye a bɛ se ka dankari mɔgɔw la. Donc bi bi in na n'an b'a fɛ ka virisi in bali a ka cari a ye e minɛ i sɔmina i y'i mabɔ tɔw la i y'i ka masiki don virisi in bɛ balo ka sa e la ka sɔrɔ lala a ma se ka fɛn k'i la ka sɔrɔ a ma se ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Nka ni e ma o fɛɛrɛw labato adamaden kelen o kelen jate minnu tɛmɛna o y'a jira k'a fɔ mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔn na kɛ banabaatɔ ye ka fara i kan. Donc 4 fo ka taa se 5 ma n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ fɛɛrɛw yɛrɛ labato. I ye chiffre min ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 30 ni kɔ in ye k'a fɔ a y'u minɛ. I kan ka bila i kunna k'a fɔ o mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ kan ka taa mɔgɔ 4 ɲini ka na banabaatɔw la ka na fara banabaatɔw kan. Alors n'i sɔnna ka vaccination kɛ i kan ka tile hakɛ min kɛ ka bana in bila mɔgɔw la dɔ bɛ b'o la. N'a sɔrɔ i kan ka tile 10 kɛ bana in senfɛ i bɛ bana bila la mɔgɔw la n'i ye vaccination kɛ a bɛ se ka jigin ka na tile 7 tile 4 tile 5 ɲɔgɔn na. janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi ni nin bɔra fara nin cogoya la tantɔ janto yɛrɛ la wale minnu ni olu tun bɛ sen na kabi wagati jan a ka kan nin wagati laban ninnu na bɛɛ lajɛlen ka segin olu kan an bɛ hakilila jigin kɛ o dɔ ye masiki don o dɔ ye fana ye an ka an yɔrɔ janya yɔrɔ na o dɔ fana ye janto yɛrɛ la ka kɛ tabiyaw bɛɛ lajɛlen na tan ni ka segin na ka sɔrɔ kɛ bi na nkalon kuma tɛ propagande kan tɛ bana in seginnen don ka na a ɲɛ binani ma n'i taara dɔgɔtɔrɔsow la i yɛrɛ bɛ a kibaruya sɔrɔ o la janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a ye k'a fɔ sanna kalanso olu ka lɔkɔlimɛtiriw olu ka lafasajɛkulu olu fana ni dagaba wuli bɛ olu fana ni ka yɔrɔ la tile 2 min ye jɛkulu dɔ ye jɛkulu min n'o tɔgɔ dalen don ko alliance des secrétaires généraux pour la redynamisation du SNESIP n'o ye sanna kalanso olu ka lafasajɛkulu dɔw ye olu kɔni ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye u ka maa ɲɛma professeur Abdul Male ko o kan ka congrès organiser congrès min ni bɛɛ lajɛlen kan k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ walasa ka bulonba in a lakuraya professeur Abdul Male min n'ale tɔgɔ fɔra kuma la ale fana bɔra a ye ɲɛfɔli kɛ a ka ɲɛfɔli hukumu kɔnɔ a y'i kanto k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin kuma la ko olu yɛrɛ bɛ tɔn minnu na u ka duguma tɔnw na ko u ma se ka hali congrès organiser o duguma tɔn kɔnɔ k'olu bɛna fɔ u ka tɔn b'a duguma congrès organiser ko o baara bɛ kɛ cogo di yaasa kɔnɔ ni ka pan tigi yɛrɛ bolo an ka professeur Abdul Male ale yɛrɛ lamɛn a hukumu kɔnɔ lolo madi bate ale ka kuma galama la olu ko pour que ka Sénégal la kuraya an sɔnna ma anw man jagoya sigi a congrès de an sigi walasa ka congrès kɛ i bɛ don i ka baarayɔrɔ bureau de la de ka yɛlɛ hali bɛ bureau la ni congrès kuma sera bureau ni bureau ba bɛ na a bɛ dati ɲini bureau ba bɛ na bureau kelen-kelen nin bɛɛ bɛ kuraya walasa ka yɛlɛ bureau kelen-kelen ni cidenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ olu ma ko congrès olu de bɛ congrès baara kɛ baara min bɛ yen an ka statut règlement intérieur u bɛ o la kurakuraya u bɛ bureau ba fana la kurakuraya ko bureau 30 ni kelen bɛɛ 30 de b'u bolo parce que u t'a dɔn ko o bɛɛ ye cotisation spéciale sara kabako don situation filɛ chiffre 17 de sɛbɛnlen filɛ minnu y'a sara comité min y'a sara comité 17 o bɛ se ka kɛ 30 ye 50 000 congrès budget ye o tɛ million bɔ congrès budget million 6 de problème min b'u la o de filɛ nin ye san kelen comité kan ka cotisation sara ma sara u ye wari min an ka militants bolo ko u d'a kan o de filɛ bureau bɛɛ ka situation de filɛ ne bolo bi 122,000 bureau min bɛ n y'a ka cotisation sara o bureau 2 de bureau 31 na o ye anw yɛrɛ ka bureau ka bɔ IPR fara la anw ye sarako 2 de kɛ san kelen kɔnɔ pour que ka mouvement dɛmɛ
Il fait ceci. Au secret, on en a une cotisation sera. On a une cotisation sera. Pour bon de boulot, là, maintenant, au titre son renouvellement, parce que sera né dans le Kabi. Adjaro avait renouvelé, Adjaro avait renouvelé, au moins reste gué. Il n'y a pas d'autoproclamation. Anya fo yana anga kuma damno lango sambiolo vla o marako fe mienye urayomi ini ale masamuso mini bela jelemba do Elizabeth Dela kuno ale kantanyali okiwara ya dira ka shito sambi kononto ani sabanyo kana hakila jigina urayomi ini oye jamana chama frale nyonga jamana muno ni Angleterre bola Écosse ani jamana wero olu bela jelembe ola o masamuso mami ni alere na ye masayala kabisa ampakele keme kononto ani biduru ni fla afa onta len kofe anana masayala ka ereto samuga ani duru nyogana la ibaye kafo ni muso banye sambiolon vladeke masayala ni yoro en hukumu kono dien ma chama be no ni yata ka jitemne francika ofe no oluka jamana kuntiki kononton nyokona ani olu bela jele entika di nyokoma ke États-Unis ka ofe no oluka jamana nyema mata ani duru nyokona ani olu etika di nyoma ke ibaye kafo made do mi mena fangala kosobe kateme ma chama ga dugolo en ko kan minye morbo ye ni yata ka jitemne anga jamana kono kabi morbo nani masamuso en soro fangala Ibrahim Bokar Keita no yanga jamana kuntiki labanye o tara kanimsa masamuso ento fangala kunu ngani kibari asola kafo ko antanyana aka demba ya belajele ulu farale nko nyokonka nege kanye tan ani fla wakati kibari asola kafo ko masamuso entanyana masamuso mi ni makama baba kan jia kono bonya babe aka kaso ke nayi tado femunu na jia kuru kara konna la kuma dola olube tabala ko sobenga iba donc kafo wera ga bara o tabolo la ya mariate ale bolo ka dado politique kuma la ode kama aka jamana kono boka biuni fon bela jele meke kuma dola adate do olula mo chama bolo ni basiki karamo ko bado talen ka bo jia kono masamuso en yere bena no labla a dinga fe dinga mini otogo ko Charles o koni mina to minta o Charles Troy o Charles Touran yere o shibeta sam biolon vla ani sabanyo kana la sam biolon vla ni sabami ni alere ye masamuso ya adenga ye masamuso ye na masamuso ya la ka ale shito san sabanyo kana la Kenya ka ofe na ere franfina ya no masamuso ye to Kenya ere de ni afanta nyali ko fora ka ka bolikata jona akatake masamuso ya ambado ka fo o wakati ere fene ya solo o Kenya jamana ani South Africa ni jamana chamo olupme Angleterre ka marakono ba ira ka fo olupme ale faka marakono la nga wakati laban ne baye ka fo ko na juju jien kono foka olu chamambo uka masaya kono nga jien kuru kara je kulu munu be no nolu be ngle kan fo na fo mako kamal no alfu olu fnani alsa olu bu yereye ni masamso aka masaya ugumu kono la ni ngoni jien ma bado tale ida ma bami ni hakila jigide do Elizabeth Wilshire ayre to koni je nga akelenga masayata atoko dara ka fo Elizabeth D nya fongo aye sambiolon vla odeke masamuso yala ayrenta yana ka shito sambi kononton ani woro nyokona la ame do donka ye alaka lara sonsuma e fanta tomota o kunafoni obe kunafoni kunfolo olu kunje kunafoni kunfolo mononi sangaboda do to abula ka ofe no ni ko belewele bade Angleterre ni masamuso ale kantanya likola sika fushita la isakaba femme talike en fene banga hommage kerengeren ke kaneshi la reine Elizabeth II ma wa ka fene asikuna nda maira ke isakaba ambi fo donc ibaruta ko folo ame odatu kunya worola femme talike munu salola obito sina amitaka anga nege kala fitiku fanfe Vincent Togo ibala je nani solisera kanyokola soro biso madena tanwa silinka